faso maliba laɲini kun ye a ka diya ye Janabase ko k'anw ka Mali ka di a ko ko faso maliba ko n'an bɛ mɔɔw sugandi k'an k'an miiri ni k'an ta si ka mɔɔw la ɲumanw k'olu sugandi e dun ko o kumana maa dun kɛ man kɛ ka maa dɔn ni n'a ma jɛ ko ma a ka gɛlɛn dɛ o ye kelen ye tuma dɔ la an ni dɔw yɛrɛ bɛ jɛ ko ma an b'a dɔn k'a fɔ karisa t'a la fiyewu nka karisa jufa kɔnɔna nɔfɛ an b'an ɲɛtugu k'a kɛ o de ka ca bi o gɛlɛya de b'an kan o filanan in dɛ o de ka ca bi o de gɛlɛya de fana b'an kan wa maa dun t'an bɔ n'an yɛrɛ tɛ dɛ o y'a kɛlen politikimɔgɔw ko ye sɛ don sansara kɔnɔ ye tiɲɛ ye nka i kɛ taa sɛ kusi an fɛ o bi sɛ ma dɛ o bi sɛ ma kɔrɔmuru e k'a dɔn k'a fɔ bi ye araba ye araba min ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sanko seli tɛmɛnen kɔ an bɛ se k'a fɔ nin ye o kumana an kɛ ko fɔlɔ ye ka ɲɔgɔn lasɔrɔ hali n'an fɔra ɲɔgɔn kɔ i k'a dɔn k'a fɔ kɛnɛ in sanfɛ ni araba ni n'a kuma sera a b'i k'a dɔn don kibaru di sɛbɛn olu kɔnɔ kunkan kibaru laseli kofɔ bi ye kalo tile 10 n k'a fɔ tile 28 ye san 2021 i k'a dɔn k'a fɔ seliba kalo an b'an sɛnsɛn n'a fana kɔnɔ sanbɛ sanbɛ n'a duwawu don ni k'a dɔn k'a fɔ su ni k'a dɔn alabato minnu bɛ kɛ an bɛ duwawu kɛ Ala k'u bɛɛ lajɛlen minɛ Ala k'u bɛɛ kɛ sini ɲɛsigi ye Ala k'u kɛ k'a dɔn k'a fɔ ɲuman ye ni ka bila an ɲɛ maa minnu n'olu ye k'a dɔn k'a fɔ o kumana an ka maakɔrɔw ye maa minnu fana bɛ k'a fɔ o kumana o y'an ka silamɛfuru ye kɔrɔmɔrɔ an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka duwawu k'u ye ka laban tuguni o kumana ka laban kuma ni sanga bɛɛ ka laban ka o kumana duwawu k'an fana yɛrɛ ye o ka duwawu fana kɛ san yɛlɛma min n'an b'a kɔnɔ Ala ka sanw hɛrɛw caya k'an kunnaw ja i fatigiyala i batigiyala i kɔrɔtigiyala i den ɲuman caman tigiyala kɔrɔmɔrɔ o kumana san caman an ka jɛ k'o seli ɲɔgɔn fɛ n tɛ juru la n bolo tɛ juru la selimafo Selimafo a bɛ d'i ma kɔfɛ warimisɛn tɛ yen fɔlɔ a bɛ kɛ ten de taa ka na warimisɛn tɛ yen fɔlɔ n'a bɔra ka taa ka na fɔ an m'an ɲɛ kumu awɔ kɛ a dun bɛ kɛ ten de walima bɔnbɔn n'i kɛ ta sa wala c'est ça buruburu hali den naani ko ko buruburu yɔrɔ baliku tɛ wala tɛ ban so ye bisimila sa janɲɔ masa i y'a fɔ cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye san o san an kɛnɛ ka ɲɔgɔn fo yarabi Ala ka denbayaw ta fangaw di an ma Ala ka limaniya ani k'a dɔn hakili ɲuman di an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma jamana in basigi a bɛ bɔ kɔrɔ a bɛ bɔ tilebi a bɛ bɔ bani a bɛ bɔ baba a bɛ bɔ sana a bɛ bɔ duguma Ala ka basigi sabati o sabu ɲumanw bɔ maa min na Ala k'o ci anw ma kɛ ciba tɛna tun nka yamaruw ti ban Ala ka yamaru minnu bɛ dugukolo kan k'u ka dugawu k'an ye an yɛrɛ bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye Ala k'an ka seliw caya Ala k'an kisi diɲɛ fiɲɛ jugu ma i yɛrɛ bolola yalan fiɲɛ sen t'o la dɛ o kuma t'o la dɛ ni yala ka ɲɛsin ayiwa o kuma ta minɛn yɛrɛ ma minɛn yɛrɛ ma bɛ kɔnɔdimi fana bɔ cɛn fɛ bɛɛ k'i miiri bɛɛ k'i tasi jamana in i k'a dɔn k'a fɔ dɔ kɛra sa o kuma na Ala ka sababu ɲuman k'an ye Ala ka sababu ɲuman k'an ye Ala ka sababu ɲuman k'an ye Jabaru masa tilala baara bɛɛ la fo sabu a bɛ sabu dɔrɔn de yɛlɛma sabu bɛ se ka yɛlɛma don n'a dugu jɛ su ni tile sɔgɔma ni wula cɛ n'o tɛ baara bɛɛ banna baara bɛɛ banna o kuma ladala duwawu i b'o minɛ n bɛ duwawu kɛ ni Ala ka jɛ ye an bɛ jɛ ka so fila masa yɛrɛ tanu fɔlɔ k'a barikada Jabaru Wahidu n'anw y'ale tanu k'a barikada Rasulu bɛ tanu k'a barikada ni k'a wale ɲuman dɔn ale n'a ka so dingo ni sahaba ni nabi ɲuman kelen-kelen bɛɛ nɛɛma ni kisi b'u ye Ala k'a jiriw kan k'an masaw sɛbɛkɔrɔ fo olu sara t'an bolo foli ni tanu ni barikada ni wale ɲuman dɔ tɛmɛnen kɔ an bɛ duwawu kɛ an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ hali bisa Ala k'u bolo k'ansiw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw bɛɛ basi kura kana si sɔrɔ jangu ka tɔɔrɔ n'a ye ka jiri kɛ lafiyaw la minnu bɛ tiɲɛ so ye duwawu k'u ye kuma bɛ fara ɲɔgɔn kan duwawu kɛ bada dali Ala ka o nɔgɔya u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye n'an ka banbaatɔw bɛɛ o kuma kanuba jama ye dantuw la ye ko olu kɔni sara t'an bolo foli ni tanu ni barikada an b'o k'u ye k'a fɔ k'u ni ce u yɛrɛ ye Ala ka kanu to o kumana min ye k'a dɔn Ala ka makanu nimisa t'o la o kumana an b'u fo u ka kanu Ala ka bɛn n'u sigiyɔrɔ cogoyaw ye faso kɔnɔ ani faso kɔ kan ko bɛɛ ni ɲankuma o kadira kɔnɔ an bɛ kɛnɛ min kan o de ye kunnafoni kɛnɛ ye k'olu fana bɔ kunnasiri kɔnɔ anw b'an wasa don fasiri sɛbɛnw kɔnɔ kumaw de la o kelen-kelenw sugandira tiganikuru na kumaba ti ban nka ni Ala ka jɛ minnu sugandira o na k'u garijɛgɛ ye tulon ɲɛgɛlɛ jɔ ko ɲuman ni ɲamada ko ɲuman Ala k'a nɔgɔyaw ye k'a lase ko ɲuman nɔgɔya an yɛrɛw ye suya kolatigi ni nɛgɛ sujurutigiw olu de ye ko in guloma ye Ala k'a carini a n'a mabɛli nɔgɔyaw fana ye o kadira kɔnɔ an b'a fɔ ko bɛɛ k'i bisimila Siribe baasi tɛ denbaya la kɔni alhamdulilayi Maya ka kɛnɛ tabarikala baasi t'a la kɔrɔbɔrɔ o kumana bangɔni ba min ni sigiɲɔgɔnw an jigi b'a la baasi foyi tɛ alhamdulilayi an bɛ Ala tanu sabu an ka kɛnɛ
ayiwa o ye ala tanu o kuma baara in ye fara ɲɔgɔn ka baaraba ye ɲɛmaya so ka yamaruya kɔfɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ nɛgɛw la u yɛrɛ dun bɛ bayɛlɛma ka caya ɲɛ bɛ asitala ye ani awa tafili ture kamankɔrɔja dɔ bɛ yen k'o ye bɔbɔ ye an t'a dɔn fɛn jumɛn ye an t'a dɔn ko Daniel wa ou bien mun de ye bɔbɔ technicien o ma ɲi dɛ bon o dun tɛ tulonkɛ kɛ dɛ bɔbɔ u ka ko bɛɛ ye sɛbɛko de ye aya baasi tɛ olu ka ko bɛɛ de ye sɛbɛko ye ko Gabriel Gabriel ana kɛ Gabriel ya ko n t'a dɔn Dakuno don wa ou bien Mukuro don n yɛrɛ tɛ o jamu ɲini k'o dɔn ni kalo ma ban fɔlɔ i ye Gabriel fɔ an hakili bɛ jigin Ange la dɛ l'Ange Gabriel Bouakari Dembélé bɛ ale fana bɛ yen dɔ fana bɛ Difula ye o na kan ka kɛ i terikɛ ye sa Bakari Jara ayi u ye don falen ale bɛ Ala Musa de la sisan baasi tɛ ni zɛri tɛ a na kɛ Daki tɔgɔma ye mon père tɔgɔma mɔgɔ t'a dɔn ale fana taara i tɔgɔ bɛɛ Daki tɔgɔma a ye kojugu kɛ dɛ ka tila ka jamu fana k'a jamu tɔgɔma ye ko Dramane an ka taa fɛ an bɛ taa i t'a minɛ n'Ala sɔnna an b'a minɛ ni barika ye i k'a dɔn lajɛbaw ni lamɛnbaw u sigilen don ka makɔnɔni kɛ o ye kunnafoni gafe kɔnɔ kunkanko kibaruya ye an b'an bolo mɔɔnɔbɔ annonceur ale ka bibɔ don k'a dɔn Kamara kɛ bɛ ka ɲininkali kɛ ko munna a ti fɔ ko min bɛ tali kɛ siraba min bɛ ka dilan ka bɔ i k'a dɔn Tour l'Afrique la ni k'i kunsi Yirimajɔ ma kɔrɔmɔrɔ ko maa minnu n'olu bɛ yen n'u bɛ t'u sigi pɛnbɛrɛ sira yɛrɛ camancɛ bolo la kɔrɔmɔrɔ ko foyi tɛ bɔ a la yala nin bɛ kɛ cogo di Badiriba y'i kanto k'a fɔ n'o ye Dadɔ Kamara ye a ko siraba min n'a bɛ ka bɔ Bamakɔ ni k'i kunsi k'a dɔn Segu ma ni a yɛrɛ bɛ dilanna nin waati in na i k'a dɔn k'a fɔ n'a bɛ Bamakɔ Tour l'Afrique ni ka o kofɔ ka bɔ Falajɛ ni k'i kunsi Yirimajɔ o ma Badiriba ko n'i y'a ta k'a jateminɛ baara ninnu k'u senna ka suma kosɛbɛ o t'a la baasi ye kɔrɔmɔrɔ ko gɛlɛma wɛrɛ min bɛ a la o de ye k'a fɔ maa minnu n'olu ye k'a dɔn k'a fɔ siraban ka kɛrɛfɛmɔɔw ye o kumana ko sira in yɛrɛ a ma ban a ma surunya ka ban o kumana minnu n'olu fana bɛ yen olu bɛ taa i k'a dɔn k'a fɔ essence baranu an'u ka i k'a dɔn k'a fɔ namasaw ni a n'a ɲɔgɔnnaw olu bɛ taa i k'a dɔn fo ka taa yɛlɛ sira yɛrɛ camancɛ la ni ka taa o kumana u ka jagominɛ ni k'u sigi kɔrɔmɔrɔ ko yala anw ka jamana in na waati jumɛnw na anw bɛna i k'a dɔn k'a fɔ sariyaw bato ban Badiriba ko n'i y'a ta k'a jateminɛ ko nin bɛ kɛ i k'a dɔn maa ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen ɲɛna mara kɛbaw ni i k'a dɔn k'a fɔ minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ ka baara bɛnnen don i k'a dɔn sira yɛrɛ taa ni ka segin o baaraw kunkanko kibaruya o ma k'a dɔn ko n'i ye nin wale in ta k'a jateminɛ ko nin ye k'a dɔn k'a fɔ kɛwale cɛjuguba ye min ni bɛɛ lajɛlen fana bɛ i k'a dɔn k'a fɔ a ye ko ni dekun ti fila ye kɔrɔmɔrɔ maa minnu n'olu bɛ i k'a dɔn k'a fɔ essence baaraw ni k'u ta k'o bɛ taa i k'a dɔn ka tabali yɛrɛ wɛndɛrɛ i k'a dɔn sira yɛrɛ sanfɛ tɛ jɔ ye k'o tɛ a bannen minnu fana bɛ yen n'o bɛ yiridenw feere olu fana jogo kelen o bɛ o kɛ maa minnu yɛrɛ bɛ yen ko n'olu bɛ nafɛnw fana feere kɔrɔmɔrɔ ko Yirimajɔ sugu in yɔrɔ la ko ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛ sira bɛɛ lajɛlen minɛ wa a bɛ kɛ bɛɛ ɲɛna a bɛ kɛ i k'a dɔn k'a fɔ polisi dɔw ɲɛna n'a ko a ma ko CCR ko yala CCR baarakɛlaw ko munna walima fanga t'u bolo wa ni ka nin taa ni ka segin baaraw ni k'o labɛn k'o tɛmɛnen ka bɔ ko yala ko voirie taara min wa k'o tɛmɛnen ka bɔ yen maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu ye mara yɛrɛ kɛbaw ni i k'a dɔn k'a fɔ mara yɛrɛ denw olu bilasirabaw ye wa ni maradenw n'u ye siraw ni u ye sariyaw sɔsɔ k'u bɛ kɛ sababu ye ni k'u k'a dɔn k'u ɲange ko nin bɛɛ bɛ kɛ bɛɛ ɲɛna wa bɛɛ lajɛlen y'a seere ye wa bɛɛ b'a dekun kɔnɔ diɲɛ don o don o kumana Mali yɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ maaba caman bɛ tɛmɛ nin sira in kan wa a bɛ marabolo min kɔnɔ o ye i k'a dɔn k'a fɔ commune 6nan ye wa bɛɛ y'o seere ye wa fɛn tɛ bɔ a la k'a dɔn ko yala kuma jumɛn na anw bɛna i k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana a kɔnɔ sariyaw batu ni ka laban ka an yɛrɛ bula i k'a dɔn bonya minɛ kɔnɔna na da ko mun ko n'i ye nin wale in ta k'a jateminɛ ko maa minnu n'olu bɛ kɛ nin kɛwale kɛbaa ye ko kuma caman na u bɛ kɛ sababu ye ni ka siraba ka kasara ni ka i k'a dɔn ko o yɛrɛ lawuliya k'u waleya i kuma na siraba in sanfɛ ko a m'a kɛ cogo cogo k'a ka kan maa b'i yɛrɛ ɲininka ko jɔn de bɛ ninnu bila yen jɔn ninnu de bɛ yen n'u ka kan k'u labɔ yen n'u tɛ k'u ka baara kɛ. Ayiwa ɲininkali kunbɛn min ye CCR ye ne kɔni ka jate la olu bɛ mototigiw ni mobilitigiw de nɔfɛ infraction na fɔlɔ olu ɲɛ tɛ feerekɛlaw la nka ne kɔni ni n ka faamuyali don dɛ ni n fililen don fana a bɛ se ka kɛ nka nin bolofara kan ka ye mairie de kɔnɔ voirie ko yɛrɛ o ko yɛrɛ ko maa b'o cogo dɔ bɛ attention a voirie ye maa tɛ voirie ko dɔn dɛ ni makara don a salen don barabara maa si t'a dɔn voirie ko kuma banna service d'hygiène tɛ yen baasi tɛ ne kɔni ɲɛna ko BIPU wa BIPU brigade pour la protection de l'environnement o kan ka sɔrɔ mairie bɛɛ kɔnɔ ayiwa baasi tɛ olu BIPU ninnu de kan ka nin baara kɛ wa jɔn de kan k'a kɛ
anna sigidaba woro na mere yɛrɛ ɲininka Boubacar Keita tɛ Masarin Kamare an bɛ ɲininka sa kɛ jɔn ka kan ka nin baara in kɛ n'o tɛ n'a y'a sɔrɔ mairie ni maa kelen k'a fɔ k'u bɛ sigi mairie yɛrɛ ɲinama a bɛ balalen na fana sabu n'i sigira don min o dugujɛ mairie bɔ a kala u bɛ taa tigɛni dɔ d'i ma ayiwa baasi tɛ an k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ ni minnu kan ka baara in kɛ u ka baara in kɛ hali n'a ma ɲɛ sigi ko falajɛ ni yirimajɔ sugunin kura bɛ sigi u k'a to siraba ka ban et puis ko yɛrɛ ye kamanaba ye min kɔrɔmɔrɔ n'u wulila ka bɔ yen sisan ayi u bɛna sini i taa segin ka na u bɛna u sigi kelen kɛ fo k'a ɲɛ kɛ anw yɛrɛ jamanadenw fana ka kan ka an ka jamana sariyaw n'a taabolo bato don jumɛn an yɛrɛ b'an gare k'a san n'o tɛ u ye bi sigi u ka sini sigi sinikɛnɛ sigi maa si m'a fɔ ko mun b'i kun dula tɛ jɔ n'o ye dɛ a bɛ yɔrɔ wɛrɛ ɲini siran yɛrɛ n'a ma ban nege foyi t'an na an ye minisiri kɔni ye taama na ye u ye layidu dɔ ta wa kuma de cayara koyi déviation bɛna kɛ kuma de cayara 26 mars kɔfɛ an ko an kɔni bɛ se ka min fɔ u ye faranga wɛrɛ min bɛ se ka kɛ siraba min bɛ bɔ hôpital di Mali la ka taa bila Yirimajɔ kɔnɔna na mun na u t'o fana labɛn Arazeli k'o labɛn m'o ni ka lafiya so ni dekun tɛ fila ye ni tɔɔrɔ tɛ fila ye essentiel ko nege ba faga yɛrɛ t'an na bilen kari ka ko nege tɛ n na Ala y'a dabila kuma f'i ye a ban n'o fɔra ye wa min dilan bi ko ye ni octobre cɛ dɛ Ala minisiri ko dɛ wa kuma de cayara ni minisiri sera ye i y'a faamu dɛ o n bɛ min f'i ɲɛna ko Dambele Madina ayi Sissoko Madina Sissoko ne tɛ minisiri kura ninnu bɛɛ tɔgɔ dɔn ale yɛrɛ de don bon n kɔni bɛ min f'i ɲɛna a bɛ ka taa taabolo min kan a siga bɛ na k'a fɔ k'a bɛ se ka baara in kɛ vraiment tɔ foyi t'an na a siga bɛ na k'a bɛ se ka baara in kɛ ni maa o maa bɛɛ y'a faamuya nin kɔfɛ ye bɛɛ bɛ dekun minɛ kɔnɔ a dogolen don wa kalo joli degun don maa si t'a dan a dun bandon fana ma fɔ a ko octobre ye kuma ye ka taa dɔw dɔgɔdabali bɛ se jango a dɔgɔdalen Ala k'a san kɛnɛ ma mashallah inshallah o ye kuma ye bismillah n'i kɔni nana kɛnɛ kan i bɛ fɛn dɔ fɔ wajibigatoire ma i bɛ dɔ fɔ maaw ye min b'u ni na n'o tɛ a siga bɛ na dɛ kɔni ko teliya koyi nkalon tɛ fɛn ɲɛ a bɛ ka ne hakili wajibi n'o tɛ yɔrɔ in ɲani ka bon ni Mali Bamakɔ yɔrɔ bɛɛ ye kabako don tiɲɛ yɛrɛ la i b'i bɔ i tɛ se wa sɔmiya min dotɔ filɛ a ko la nin la hawla wala ko kɛlɛ dabilalen sa dabilalen wa fɔ an bɛ tilen ka ɲɔgɔn pɛntiri ka sɔrɔ k'an jɔ ka mankan ci ɲɔgɔn na wallahi i nɔ tɛ nka bɛɛ nɔ don Janjo indépendant b'ale ta ni indépendant ta sa i b'a ye k'a fɔ kuma min bɛ da la bi barodala kuma sugu t'a kuma i k'a dɔn kolonkɔrɔ kuma i bɛ ye kɔlɔndala kuma a bɛɛ bɛ tali kɛ i k'a dɔn fɛn dɔ de kan min ye i k'a dɔn bingani min taara ka jamana ɲɛmaa sɛgɛrɛ selikɛnɛ yɛrɛ kan ko bingani ko maa min y'o ta k'a sɛgɛrɛ k'o ka ntanyani o fana kɛlen don a dama mankutu ye bi fa bɛɛ lajɛlen fɛ o ko hukumu kɔnɔ sa min ye i k'a dɔn fanga marabaaw ye ko olu ye i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ o sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛli fana kɛra minisima maaw nisɔndiya ko ba ye k'olu y'o mɛn waati min k'u sewara k'o sɛgɛsɛgɛli min dayɛlɛlen filɛ k'olu b'an ka jamana marakɛbaw k'u b'u kɔkɔrɔma doni k'u dɛmɛ a la yaasa tiɲɛ ka ye nin ko in na o ye minisima ka kuma ye Janjo Masa Musa Sayon Kamara ale de ni fasiri bɛ indépendant kɔnɔ Musa k'a dɔn karamala ye a ko fɛn min i k'a dɔn nin ko in ye sa tile 5 tɛmɛnen kɔ bingani talen ka i k'a dɔn jamana ɲɛmaa sɛgɛrɛ n'o ye colonel Asimu Goyita ye ayiwa min i k'a dɔn gouvernement ye ale kɔni ye laseliw kɛ k'a fɔ ko min i k'a dɔn dankari ye jamana ɲɛmaa na ko min kun bɛ k'a ɲini ka dankari jamana ɲɛmaa la sa kɛ o kumana k'an daɲana o laseliw kɛlen n'o ye communiqué i b'a ye k'a fɔ Janjo Masa kɔni ko min ye lakana tigilamaw ye ani k'a dɔn fanga marabaaw ye Mali kɔnɔ yan ko olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko i k'a dɔn nin maa kofɔlen i k'an daɲana k'u na sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ ka farikolo bɛɛ dalasalo u ko min ma autopsie o kumana k'u b'o bolo da k'a ka saya k'a sabu dɔn fɛn min nana n'a ye ayiwa u ye mun de fara o kan ko sɛgɛnna ko min ye nin ka saya ye ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ko kɔni filɛ nin ye ko u ka siga kana kɛ maa si la ayiwa ko cɛ in kɔni ye sigana maa ye nka a ye wale min kɛ ko i k'a dɔn ko siga ka bɔ bɛɛ la ko i k'a dɔn ko min ye sɛgɛsɛgɛliw ye ko o tɛna dankari sɛgɛsɛgɛliw taabolo la a ka ntaɲani tɛna kɛ fiɲɛ ye sɛgɛsɛgɛliw taabolo la ko i b'a ye k'a fɔ ko parquet yɛrɛ min bɛ sigidaba 2nan kɔnɔ commune D Bamakɔ faaba kɔnɔ yan a k'o dayɛlɛlen don o fɛ ka ban minisuma olu y'o kuma mɛn o kumana olu ko o kumana u bɛ nin tanu ta ka jamana marakɛbaw sɛgɛrɛ
sɛgɛsɛgɛ k'u b'u wale ɲuman dɔn nin ko in na ko sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛlen yaasa ka nin ko in jɛya ka yelen mana ko kan ko kumana maa min nɔ don jotigi ka jo ka jalakitigi jalaki kumana ko o ko in na k'olu bɛ i k'a dɔ dɛmɛ kɛ koyi janko fɛn min tɔgɔ ye ko ntaɲani o tɛ ko denni ye ko binganikɛla min binna jamana ɲɛmaa kan ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ko jɛkulu min b'an fɛ yan n'o ye diɲɛ tɔnba ka jɛkulu ye minisuma olu y'a jira k'a fɔ ko kumana ko olu kɔni ka fɛn bɛɛ labilalen don ni faso mago b'u la dɛmɛ don ɲɔgɔnya la k'olu bɛ faso kɔkɔrɔma don sɛgɛsɛgɛliw la cogo min na tiɲɛ bɛ se ka ye nin ko in kan min ye i k'a dɔn k'u y'u ka dɛmɛ don ɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin jamana ma fana k'u k'a lajɛ ka ba don fɛn na fɛn min n'o i k'a dɔn maaya hakɛw ani jo sariyaw u k'olu bato i k'a dɔn kɛlɛ kɛ ka taa ɲangibaliya juguya la ko ni jamana y'i cɛsiri o la ko o y'olu nimisiwasa ko ye ani k'a dɔn k'a fɔ ko min ye bingani wale in ye o min taara ka ɲɛsin furancɛ fanga mara kɛbaa ma maa ɲɛmaa ma ko kumana ko olu y'o kɔnkɔn ni damanta don koyi ko nka an bɛ nin bɛɛ la min ye k'a dɔn bingani kɛba in ye a bugunatigɛ jɔnjɔn o ma dɔn maa si fɛ ayiwa i b'a ye k'a fɔ ko min ye nin bingani wale ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa ma ni i k'a dɔn muru maramafɛn min b'a bolo o tun ye muru ye Asimi Goita i y'a ye k'a dɔn a fɔ ko fɛn min ye o maa kosɛbɛlen ye ayiwa ko min ye ko ofisiyɛlima ko a kɔni k'a bugunatigɛ ma fɔ maa ye dɛ nka i b'a ye k'a fɔ labanna kunnafoni cɛrin sira ninnu olu nasiraw la ko kunnafoni caman b'o sanfɛ maa ti kalatura bɛɛ kan dɛ nka o kunnafoni dɔw bɛ mun kofɔ o de ye k'a fɔ ko kamalen ko maliden yɛrɛ wolo don k'a tɔgɔ de ye Alasani Ture ayiwa k'a sigiyɔrɔ bɛnnen don Yirimajɔ ma komini 6nan kɔnɔna la Bamakɔ faaba kɔnɔ yan ayiwa ko nin kɔni ye kumakan ye a bɛ fɔ min ma ko vocal o kɔni k'a dɔn o sɛbɛkɔrɔ carinna labanna kunnafoni cɛrin siraw fɛ ko réseaux sociaux k'o kɛ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen labɔ kuma taara ɲɛ ni mun ye tun ko kamalennin yɛrɛ ko maa fila don ko filani don i b'a ye k'a fɔ ko filani ntanya ko o kumana ko o fana tununa pelenketew ko kamalennin k'a dɔn alikuranɛ kalan de kɛ ayiwa ko alikuranɛ kalan in k'o kɛra sababu ye ala ni a don mina o kan k'o kɛra hakili wasi bana ye a la ko kunkolotɔ don o kumana ko min ye i k'a dɔn ko nin vocal min filɛ nin ye a bɛ taa i k'a dɔn miniti 2 bɔ ɲɔgɔnko la fasiri kɛbaa ka fɔ la Musa Sayon Kamara a ko min ye nin maa kofɔlen ye o ka vocal kɔnɔna la a y'a jira yɛrɛ k'a fɔ k'ale ni nin kamalennin k'u ye kalan kɛ kalanso kelen kɔnɔ ayiwa ko min ye i k'a dɔn diinɛ ye k'o donna la ka se hakɛ la ko n'i y'a yɛrɛ ɲininka wa k'a b'a fɔ ko silamɛ yɛrɛ tɛ Mali la yan n'a kelen subhanallah o kumana janyo masa o kumana ko aka nin ko a y'a waleya ka bɛni i k'a dɔn juillet kalo tile 20 ye seli kɛnɛ na Bamakɔ misiriba yɛrɛ kɔnɔna la ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa ma ko jamana ɲɛmaa ko ko ninnu ye ko cuncunnenw ye ko nin tɛ i k'a dɔn koba ye ko cuncunnen don a bɛ fɔ min ma ko ka isolé o kumana i k'a dɔn janjo masa ko gouvernement ma jɛn n'o kuma ye koyi ko gouvernement ko nin tɛ ka isolé le ye ko nin ye fɛn ye olu ye kunnafoni min ni sira minnu ni fɛn minnu sɔrɔ nin ko kan ko nin tɛ ka isolé koyi ko jamana ɲɛmaa kana bila o minɛ kɔnɔ o kumana min ye k'a dɔn juillet kalo tile 20 ye nin ko min kɛra a kɛra ka ɲɛsin furancɛ fanga jamana ɲɛmaa de ma n'o ye Asimi Goita ye a kɔni porokotora faali o kana ko maa dɔ kun kɛlɛ k'a ye f'a k'a kana tigɛ o kumana k'o kɛra anw ka Bamakɔ misiriba yɛrɛ fana na min ye k'a dɔn nin ko in ye a kɛra seli kɛnɛ fana o kɛnɛ kan an kun bɛ lahiya faga ko la nka président faga o ma fɔ dɛ lahiya n'an kɔni kun bɔra an bɛ taa lahiya ale tun bɛ fɛ ka anw ka jamana ɲɛmaa k'a ka lahiya ye wa o tɛ bɛn o tɛ bɛn ya mashallah ya rabbi ko dogole dɔ b'a ye ale ni alaji hali ni y'a fɔ dɔwɛrɛ t'e bolo muru kɔ hali n'ale ka dugu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka Asimi jɔ muru gansan e na se ka président minɛ o la a kuma bɛ caya dɛ Musa Sayon Kamara baasi tɛ ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ indépendant kɔnɔ janjo masaw ka bidon bɔli don kɔrɔmɔrɔ an bɛ dugawu kɛ ala k'an kisi nin n'a ɲɔgɔnna ma nin ye kibaruya minnu ye kunnafoniw laduma tɛ a b'i k'a dɔn k'a fɔ maa bɛ se k'a fɔ a bɛ maa hakili wasi laɲini tun tɛ nin ye o kumana waati min na jamana marabaa yɛrɛ tan bɛ i k'a dɔn k'a fɔ alabato yɔrɔ la ka laban ka nin wale sugu ninnu kɛ nin kɔni ko in sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara n'o tɛ u y'a ta ka jɔnkunda sɛgɛrɛ nka o kɛra kulu i m'a ye o fana u jigin kan kɛra k'an ka taa an ka su ta a mana kɛ gɛlɛya cogo cogo nka ale kɛra matigi ye an kana kɛ ten Jɛnkunda Tarawele ressuscité ala ka koɲɛ nɔgɔya inchallah indicateur du renouveau kɔrɔmɔrɔ bɔko 3,350 ani 58 i k'a dɔn maa min gɛn bɛ ne ka sɛbɛn fasiri o ye Bala Sumeyila Tarawele ye a ko an ka nisɔndiya koba dɔ ni ka i k'a dɔn k'o bisimila min bɛ tali kɛ bɛnkan dɔ sɔrɔla ka bɔ minisiriso min ɲɛsinnen don an ka
kuranko ani jiko kungango kibara ɲɛnabɔ ba ni ɲɔgɔn cɛ ani société min b'an ka jamana kɔnɔ u k'a ma ko société Orange Mali kɔrɔmuru o kumana min n'o ye tile min bɛ ka taama anw fɛ yan nɔ k'o bayɛlɛma ka kɛ kura ye kɔrɔmuru i k'a dɔn ko o kumana ko kɔni o min ye o bɛnkan sɛbɛn ye bolonɔ bilala a la i k'a dɔn k'a fɔ u bɛna i k'a dɔn min ni o ye centrale solaire ba k'a foro belebele ni ka o labɛn Kati o bɛ kɛ sababu ye min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ mégawati 25 la ni k'o walankata ka ɲɛsin an ka sigida bɛɛ lajɛlen ma. O dun bɛ kɛ ko ɲuman ye dɛ. O na kɛ ko ɲumanba ye dɛ. N'o tɛ an tun ye an muridan dɔ fana ye yan waati dɔ la. O tun ye an ka mugubagani. O kisɛ o baara kun daminɛna. Awɔ. O tulu tun bɛ lafiya dɛ. N'a fɔra ko nin sen ta nin ye tile yɛrɛ minɛ dɔ ye. Yɔrɔ fana ta kɔfɛ ko nin ye Kati ta fana labɛn. Kɔni b'an fɛ yan ɲɛsi t'a la yɛrɛ. Fasiri kɔni kanto k'a fɔ ko walasa minisiri sume ɲini a ɲɛsinnen don an ka i k'a dɔn k'a fɔ kuranko ani jiko kunkanko kibara ɲɛnabɔli ma no a ma ɲɛmaaya ye i k'a dɔn k'a fɔ Lamini Seydou Traoré o kumana k'a ka wuli ka jɔ ko o tɛ dɔwɛrɛ ye ninkura bɛ se ka fiyɛ i k'a dɔn Mali kuranko la cogo min na fo ka se a jiko a n'a dugujukɔrɔ nafolo kɔrɔmɔrɔw ko ka wuli ka bɛn ni o baara kofɔlen ninnu ye k'o kumana ko min ye minisiri so ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri ye o kɛra sababu ye ne ka bisimila k'o lasɔrɔ ka bɔ i k'a dɔn cakɛda yɔrɔ n'o ye Orange Mali ne ka o kofɔ Badiriba y'i kanto k'a fɔ Orange Mali fana maa ɲɛmaa min kun bɛ kɛnɛ kan o de ye k'a fɔ u ka maa ɲɛmaa u k'a ma ko Berilatuba o Berilatuba kunungo tarata ankɔrɔ juillet kalo tile 27 san 2021 o kumana ko m'an ka Mali minisiri so min ɲɛsinnen don kuranko ma ani jiko ni dugujukɔrɔ nafolo kunkanko kibara ɲɛnabɔli ma minisiri Lamini Seydou Traoré ani k'a dɔn k'a fɔ Orange Mali maa ɲɛmaaw k'u y'o bolonɔ bila gafe kan u ko ma ko protocole i k'a dɔn bɛnkan kɔni kɛra i k'a dɔn Mali minisiri so ni i k'a dɔn Orange Mali ni ɲɔgɔn cɛ ko min n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ forokɛnɛ bala n'o ye centrale solaire ye o kumana panneau baden o de bɛna taa bila nin yɔrɔ ninnu na i k'a dɔn hectare 40 buɲɔgɔnko u bɛna panneau ni batiriw ni k'a dɔn a nɔfɛminɛ bɛɛ ni k'o walankata Badiriba y'i kanto k'a fɔ nin minisiri min ni ale ɲɛsinnen don kuranko ma kɔrɔmɔrɔw k'a ka wuli ka jɔ bi boli minɛ min kan o de ye k'a fɔ dekun min ni gɛlɛya min bɛ Maliden kan ka b'a ye bisimila minɛ minisiri so in maa ɲɛmaaya la kɔrɔmɔrɔw ko laɲini kun ye i k'a dɔn Malidenw ka dekun n'o gɛlɛya o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ɲinɛ minɛ kɔnɔ cogo min na o k'a kɔni ka wuli ka jɔ in kɛra sababu ye ne ka dɛmɛ ni dɛmɛɲɔgɔnya ne k'o lasɔrɔ ka danaya sɔrɔ ka bɔ Orange Mali fana kulu maa ɲɛmaaw yɔrɔ olu ka se ka i k'a dɔn k'a fɔ k'u ka kumana n ka sɔn ni k'o baara da nin baara in kan k'u ka nin wuli ka jɔ in bɛ kɛ sababu ye ni kuran minnu n'o bɛ tali kɛ hectare 40 panneau caman de bɛna taa walankata nin yɔrɔ in na maa minnu n'olu bɛ kuranko ɲɛdɔn u k'a ma ko i k'a dɔn k'a fɔ MWC o 20 o kumana ani 5 buɲanko o fo ka se i k'a dɔn k'a fɔ GWH n'a kɛ o 48 ani mégawati k'a dɔn 30 buɲanko u bɛna bɛɛ lajɛlen mara walasa Kati ani Bamakɔ ani marabolo fa wɛrɛ minnu bɛ yen a bɛ se ka walankata ka se nin yɔrɔ kofɔlen ninnu ma cogo min na k'o kɔni baara ninnu k'o nundo baaraw kɛra Badiriba y'i kanto k'a fɔ Orange Mali maa ɲɛma u ye nin wale in ni ka a kun don kun min na u da donna a la o y'a jira k'a fɔ minisiriso ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri ani jamana yɛrɛ kan k'a dɔn k'a fɔ nafasɔrɔ sira jamanadenw fana bɛ se ka i k'a dɔn wasa sɔrɔ cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ kuranko la k'u ye danaya minɛ min sɔrɔ o kɔnɔ k'o de bɛ kɛ sababu ye walasa nin baara ninnu u ka sigi sen kan walasa olu bɛ se ka dɛmɛ ni dɛmɛɲɔgɔnya n'u ka fasoden baara ni k'o fana lasere i k'a dɔn nin ko in kama cogo min na Badiriba ka fɔ la ko n'i ye nin jateminɛ ko nin projet min n'u k'a ma ko projet d'énergie renouvelable n'o bɛ tali kɛ tile a bɛ se ka bayɛlɛma ka kɛ i k'a dɔn magoɲɛminɛ ye o kumana ko u bɛ o minɛ kɔnɔ o kumana ko nin baara minnu n'u dɔ filɛ ani k'a dɔn bɛnkan minnu donnen filɛ a bɛ kɛ sababu ye Orange yɛrɛ a magoɲɛ kuranw olu bɛ se ka sɔrɔ u ka baarakɛminɛnw fɛ cogo min na ani bâtiment administratif n'o ye baarakɛyɔrɔba minnu bɛ yen kɔrɔmɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kuran sɔrɔ wasa kɔnɔ cogo min o kumana ko u y'a o bila a minɛ kɔnɔ Badiriba ko min n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin bayɛlɛma min filɛ a bɛ kɛ sababu ye ka ŋɔniba dɔ fana bɔ Énergie du Mali i k'a dɔn o sen na o kumana o Énergie du Mali min fana ka wulikajɔ bɛ la ma olu bɛ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen la kuranko gɛlɛya bɛ sigida yɔrɔ o yɔrɔ ni ka i k'a dɔn k'a fɔ fura ɲini o la Umaru Jara ale min ye o maa ɲɛmaa ye ko u ye i k'a dɔn k'a fɔ a n'a ka cɛdenw fana ka su ani tile baara ye o kuma ko Énergie du Mali a bɛ kɛ sababu ye ni k'olu dɛmɛ u ka baara kɔnɔ kosɛbɛ sabu a bɛ kɛ sababu ye kɔrɔmuru i n'a fɔ Badiriba ka fɔ la ko min n'o ye sigida in kɔnɔna ye ani k'a dɔn k'a fɔ dekun min b'i k'a dɔn jamanadenw kan kuran yɛrɛ sɔrɔli ko o kumana ani kuran tigɛli ko la ni ka caman bɔ o la o kumana ko nin kɛnɛ kan minisiri
yɛrɛ kɔrɔfɔta n'o ye Lamine Seydou Traoré Lamine Seydou Traoré ko a y'i kanto k'a fɔ nin wulikajɔ min filɛ a bi bɔ i k'a dɔn k'a fɔ mara kɛbaaw olu yɔrɔ olu minnu kɛn bɛ ka ŋaniya ta ko walasa fɛɛrɛ bɛɛ ka tigɛ jɛkun o jɛkun bɛ i k'a dɔn k'a fɔ maliden kan i k'a dɔn duguba kɔnɔ walima togoda la kuranko siratigɛ o la a kɛra a bi bayɛlɛma ji fɛ o a yɛrɛ bɛ bayɛlɛma fiɲɛ fɛ walima i k'a dɔn k'a fɔ tile fɛ olu baara minnu n'olu nundonnen filɛ nin ye k'olu b'u sena teliya ni ka laban ka o kɛ baara ye walasa jamanadenw bɛ se ka wasa sɔrɔ cogo min na i n'a fɔ Bala Sumela a y'a fɔ cogo min na Bala Sumela ka fɔtiri kɔnɔ a ko ni wale min ni a kɛlen filɛ ministre kɔni ye i k'a dɔn welekan min bila o de ye k'a fɔ musolaka min n'o ɲɛsinnen don directrice d'énergie renouvelable o kumana o n'a ka jamakulu k'a ye u bila minɛn min kɔnɔ u ka ninnu baara ninnu ni ka a filɛ a nɔna teliyala a bɛ se ka kɛ wasa ye cogo min na walasa waati bolodalen minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ kuma ye kuma min ni a bɛ lasɔrɔ sabu k'a bɛ kɛ sababu ye énergie du Mali i b'a ye k'a fɔ kuma caman na i k'a dɔn ko jamana ka hami ye min ye courant bɛ se ka di jamanadenw ma nɔgɔyaba cogo min nka ko o de bɛ kɛ sababu ye kuma dɔw la ko énergie de bɛ i k'a dɔn courant feere ka bin to a la walasa jamana bɛ se ka subventionner cogo min nka ko ni n'a ɲɔgɔnnaw cayara ani nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛ kɛ sababu ye olu bɛ se ka tile bayɛlɛma o kumana courant min dun kan ka se ka di o sigida yɔrɔ la o na taa fan wɛrɛ i n'a fɔ o kɛra ministre ka fɔ ye a y'a fɔ cogo min na ani k'i sinsin min kan o de ye k'a fɔ maa ɲɛmaa minnu n'olu sugandilen don nin baara ninnu na k'u bɛɛ k'u bila i k'a dɔn k'a fɔ baarakɛla o minɛn kɔnɔna na bawo ko jamana ka danaya min bɛ bi o de ye k'a fɔ kuranko ani jiko baaraw bɛ se ka kɛ wasa kɔnɔ cogo min na walasa i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya minnu bɛ yen o kumana olu ka se ka ta ka bɔ jamanadenw kan cogo min na o bɛnkan in ko kumana bolonɔbila kɔni kɛra Mali minisiriso min ɲɛsinnen don jiko ani kuranko ni dugujukɔrɔ nafolo ko ɲɛnabɔli fo ka se Orange i k'a dɔn maa ɲɛmaa ma ni olu fana ka maa ɲɛmaa ye Berlatiba ye k'ale fana y'a ka wasa yira kosɛbɛ wa ko ni baara ye u b'a kɛ fɔ k'a minɛ sani ni ka laban ka kura kɔni walankata i k'a dɔn sigida bɛɛ lajɛlen n'a fɔ Kati a n'a marabolo kɔnɔna na Fadiri an y'a bɔ indicateur ka bi bɔ i k'a dɔn Bala Sumela Traoré ale ka gafe don an bɛ Bala Sumela Traoré fo ka indicateur baarakɛla bɛɛ fo nin ye kibaruya duman ye nka u kana ngoni bɔ i k'a dɔn foroba cakɛdaw ni forobasow dɔrɔn na u ka ngoni bɔ jamanadenw de fɔlɔ sen kan ngoni ka jugu anw de ma min ye bayɛlɛmandi ye ni a bɛ sama ka bɔ tile la u k'o di anw ma sokɔnɔmaw ma nka min ye ji ta in ye u k'o di usine ba ninnu ni faso ka cakɛda ninnu ma n'Ala sɔnna a bɛ ɲa ten kosɛbɛ siga t'a la fana bɛ n ka hakilina fara a ka fisa Bato Manta kan a ka fisa kosɛbɛ awɔ n bɛ n ka hakilina de fara u kan a ka fisa sabu ni u ye tilew kɛ ka dukɔnɔnaw ɲɛnabɔ sisan dukɔnɔnaw bɛ min jeni o bɛ ta ka di usines ma a banna ani i ka dɔn jamana ka foroba so ma wasa na sɔrɔ a la wa n'a yɛrɛ dun cayara wa fa bɛɛ fɛ u k'a kɛ fa bɛɛ fana panoforo bɛ yen ka ban n'u y'a da Kati mɛ Kati fana panoforo bɛna taa yen an n'a fɔ a ye a tɛna dɔ bila bangɔni na bon hali n'u m'a bila bangɔni na ne yɛrɛ tɛrɛn tɛ fɛ o panoforo dilanyɔrɔ bɛ bangɔni na bi yan fɔ n'an y'a sigi Jalakɔrɔji kulu ninnu dɔ sanfɛ Jalakɔrɔji kulu a fɔra ye ko dugukolo bɛ bele dɛ Jalakɔrɔji kulu Nafaji kulu dun an t'a négocier wala a bɛ se ka négocier Nafajikaw tɛ baw ma ka sɔrɔ k'a sama ka wala ka na n'a ye dɔɔnin dɔɔnin k'i bɛɛ k'a sɔrɔ kelen kelen commune 1 na an k'an kɔmina ten Siribe marahaba ala k'a ko kɛ ko sabatilen ye ya masha Allah i k'a dɔn ko ninnu u bɛ fɔ sa n'u kɛra u bɛ diya n ye kojugu o kumana an bɛ i k'a dɔn kunnafoni sɛbɛn ta n'o ye informateur ye o ko di informateur i k'a dɔn k'a fɔ o filɛ ka kunnafoni min d'a ma nin t'an tulola kibaru dumanba ye dɛ ko min ye gouvernement ye ani kalankaramɔgɔw ko i k'a dɔn u ma se ka bɛn kuma na u ye sigi ka kuma min boloda u ma se ka bɛn a la o bɛnbaliya hukumu kɔnɔna la kalankaramɔgɔw filɛ ka baara bila o ɲɛbila sɛbɛn dɔ boloda nin ye kala kuncɛ waatiw selen don est-ce hani ko ye sa wa nin ye sa o sa de fɔli sen kelen dɔw sen kelen mais tiɲɛ yɛrɛ la mun n'aw ka munumunu ɲɔgɔn nɔfɛ kuma cayara sigi ti kɛ tigɛ wɔrɔngɔ fara ka ca fura ka ɲin'a la mais min f'i ye nin ko ninnu dɔw bɛ ala de ko wale dɔnba ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la o kumana kalankaramɔgɔw k'u ye préavis de grève bila baara bila ɲɛbila sɛbɛn u y'o di ayiwa min ye syndicat jɛkulu ye minnu y'u bolonɔ bila sɛbɛnna octobre kalo tile 15 ba 2016 san na u filɛ ka i k'a dɔn baara ɲɛbila sɛbɛn baara bila o ɲɛbila sɛbɛn bila nin ye ka bɛn ni ntɛnɛndon tɛmɛnen ye o kumana k'u na tile 12 i k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛn'o kɛ i k'a dɔn baara bila la koyi min ni o bɛna tali kɛ i k'a dɔn utu kalo tile 9 ayiwa ba 2021 san in na ka taa bila jumadon na utu kalo tile 27 ba 2021 san in na nin kuma min filɛ nin ye nin tɛ anw denmansaw ka kunna ayi Georges François Traoré ale ni fasiri bi informateur kɔnɔ
George François ka fɔ la a ko ko min ye i k'a dɔn kalankaramɔgɔw ye welewele da u ka tɔndenw ma o kumana k'u ka baara bila ayiwa kalanso minnu bɛ wele ko préscolaire fondamental secondaire ani université olu ka i k'a dɔn fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw lafasalitɔnw olu kɛlen bɛ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba dilan ayiwa k'a ka gɛlɛn sa i k'a dɔn an bɛna dɔn k'a fɔ ko u ka baara bila yen n'a bɛna kɛ o kɔni an t'a dɔn n'o bɛna kɛ n'o tɛ kɛ k'o ka gɛlɛn an k'o faamu bi ko nka ko min ye i k'a dɔn k'o taabolo n'i y'o jateminɛ a bɛ fɛn dɔ jɛya maaninfin ma dusumakasa min bɛ ninnu na bi k'a dogolen tɛ koyi u ka dusumakasa a dalen don kɛnɛ kan diɲɛ don o don u na dɔ fɔ a la k'a jira k'a fɔ ko i k'a dɔn olu ka i k'a dɔn article 39 k'o kɛra bolo kɔfɛtɔ fɛn ye ayiwa min k'o kɛra furancɛ fanga ma ɲɛmaa fɛ Asimi Goita k'o dun ye fɛn ye ko o tɛ se ka bɛn olu ma cogo si la min ye i k'a dɔn kalankaramɔgɔ caman ye olu y'a jira k'a fɔ ko nin min filɛ nin ye k'a kalo damadɔ dɔrɔn ka kɔn bi ɲɛ ko nin donna ba la ko k'a fɔ ko k'a waleya olu ye ko min ye o ko ye sa ko u k'a dɔn k'a fɔ k'u laban nana ka na wulikajɔ dɔw kɛ ko ka farankun ani k'a dɔn k'a fɔ lakileninw kɛ ka ɲɛsin jamana ka foroba cakɛlaw bɛɛ lajɛlen ka sarako taabolo ma ko min ye i k'a dɔn statut général des fonctionnaires k'o kan ka kɛ i k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen ka hakɛ ye kalankaramɔgɔw sen b'o la min ye i k'a dɔn ni kalanso kofɔlen ninnu ye olu manda nin ye o karamɔgɔw bɛɛ sen b'o la ayiwa ko olu ye welewele da u ka tɔndenw ma u ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min ni olu y'u bolo bila sɛbɛn na octobre kalo tile 15 2016 san na ko u ka k'a dɔn baara bila bolo da k'a kun ye ka gɛrɛntɛ siri gouvernement na gouvernement ka segin a kɔ u ye ŋaniya min ta nin ye k'a fɔ k'u bɛna i k'a dɔn saraw bɛɛ lajɛlen k'u bɛn ɲɔgɔn ma ka saraw bɛɛ lajɛlen lakilenya i k'a dɔn ko o min filɛ ne ka ɲɛsin foroba cakɛlaw ma ayiwa ko faso ka o baara in taabolo filɛ nin ye ayiwa ko olu fana sen b'o la koyi ko laseliw sen fɛ u y'a jira k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn baara bila ye ko ni ɲɛma sɔrɔ a la k'olu bɛn'o fari da o kumana u ye i k'a dɔn k'a fɔ sɛbɛn min bɔ ko ordonnance o kɔni bɔra ka bɛn ni 2021 san in ye ayiwa i k'a dɔn juillet kalo tile 16 k'o bɛ tali kɛ fɛn jumɛn na ko grille salariale grille indiciaire ayiwa ko min ni i k'a dɔn bɛɛ a bɛ damakɛɲɛ bɛɛ lajɛlen ma ko statut de fonctionnaire k'olu sen b'o la koyi collectivité territoriale ani k'a dɔn k'a fɔ ko min ye ko statut autonome o min bɛ tali kɛ ani wolomasiri tabaw ka taabolo bɛɛ lajɛlen na ko nin bɛɛ tɛmɛnen kɔ i b'a ye k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn article 39 ye k'o de ye i k'a dɔn k'a fɔ cɛkumanjɔlɔ ye fɛn min ye i k'a dɔn k'o ye ko 2018 san na o donna ba la ka bɛn ni janvier kalo tile 16 ye ayiwa k'o bɛna waleya olu ye fɛn min ye i k'a dɔn kalankaramɔgɔw ye olu minnu bɛ secondaire ni fondamental la ani k'a dɔn préscolaire fo ka taa se universitéw ma ani spécialiw ma k'olu minɛ olu ka i k'a dɔn kuma lasela min bɛ yen n'o ye porte parole ye Usman Almudu ale y'a jira k'a fɔ k'olu fana ka dugumamaw de ye gɛrɛntɛ kɛ u kan kosɛbɛ k'a jira k'a fɔ ko ka wulikajɔ kɛ nin ko in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko juillet kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen i b'a ye k'a fɔ k'u ye ŋaniya min siri ko i k'a dɔn ɲinan kiimɛliw ko k'a bɛɛ lajɛlen kɔn k'u ka ban kiimɛliw bɛɛ lajɛlen ma san laban kiimɛliw n'o ye examenw ye k'u ka ba bɛɛ lajɛlen ma wa min ye denmisɛnw ka kuru ye n'o ye nɔti ye k'a tɛ di ko daminɛtɔ to ka jugu ko ye o kumana ko o dun o filɛ nin ye a bɛ ka kɛ fɛn jumɛn ɲɛkɔrɔ min ye kalanso kɔnɔntɔnna o ɲɔgɔn dan ye n'o kiimɛli bɛ wele i k'a dɔn ko defu o min bɛ i k'a dɔn bolodalen don k'a fɔra k'o bɛna kɛ utu kalo tile 16 ka taa bila tile 18 na ayiwa baccalauréat o fana k'o kan ka kɛ utu kalo tile 23 ka taa bila tile 26 la i k'a dɔn k'a fɔ ko o ɲɛkɔrɔla la min nin ko ninnu tora ka waleya ŋaniya min sirilen filɛ nin ye k'a kɛra k'a sababu kɛ mun ye gouvernement ani k'a dɔn kalankaramɔgɔ ninnu ka lafasali u ka bɛnbaliya n'u ka ɲɔgɔn faamuyabaliya ye min ye k'a dɔn k'a fɔ ko sigika kumaw o kɔni kɛra i k'a dɔn tulogeren baro ye sabu si tɛ si t'a la mɛ si tɛ fɛ ka si faamu o ni minisiri ni ɲɔgɔn cɛ min y'an ka baara ani forobaca ko ɲɛnabɔ minisiri ye i k'a dɔn ko Sidibe Dedewu Usumani k'a dɔn o ye kalanko ye sagɛ dɔ in ye n t'a dɔn ko mun yɛrɛ kalanko ɲɛmaa ye Sidibe Dedewu kalanko o de ko fonction publique ministre travail et fonction publique o ye awa fɛn dɔ jalo wa olu ko Sidibe Dedewu bɛ éducation kunna a bɛ bɛn sa a bɛ kalanko kuma ye ani kalankaramɔgɔw i k'a dɔn olu ka maaw ka taa se i k'a dɔn kalan minisiri ma ayiwa ko yaasa i k'a dɔn basigi ka na ko la lafiya da ka sɔrɔ ko nka k'u ma se ka ɲɔgɔn faamu cogo si la a ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ k'a kuma ɲɔgɔn ninnu k'a b'u sabali ni k'u lasɔ yanni waati cɛ k'u k'a lajɛ ko k'u ka ko in gulon fɔlɔ ko a ka don u ma se ka ɲɔgɔn faamu cogo si la George François Traoré n'i y'a ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ informateur kɔnɔ u ka bidon an bɛ dugawu kɛ Ala k'u bɛɛ kelen kan an bɛ dugawu kɛ Ala k'u bɛɛ kelen kan minisiri in yɛrɛ hakili la marche fɛn o fɛn kɛra lɔgɔli karamɔgɔw fɛ yɔrɔ ale tun ka centrale bɛ o kɔnɔna na ale yɛrɛ tun y'o ɲɛmaa ye
jaji dugule bambaye jaji dugule bambaye mina yɛrɛ ta ka dodo ala ne kɔni ɲɛna ale ka dodo ala ko yɛrɛ Sidibe dedo marche fɛn o fɛn kɛra ale yɛrɛ tun y'o ɲɛmaa ye bi n'a ma ɲɛ k'ale yɛrɛ ministre ye n'a ma ɲɛ ko anw ka jamana kalanko dabilatɔ filɛ ale dun fana bɛ ministre so o kunna ale syndicat kun tɛ di syndicat de don kɛ CDTM ɲɛmaa tɛ a yɛrɛ o ko ninnu na kosɛbɛ donc finalement a yɛrɛ kɛra ministre ye a tɛna a ko ɲɛnabɔ sa Kɔnte nin ko in gɛlɛyara a ko filɛ de ye sa a gɛlɛyara dɛ an bɛ taa sugu la yanni waati cɛ an bɛ taa sugu la an n'a fɔ u ka fɛɛrɛ ɲini Kɔnte nin ma nɔgɔ dɛ a ma nɔgɔ dɛ Ala k'a nɔgɔya ayiwa Kɔrɔmuru an taara an nana kalanko kɔni ka sɛbɛkɔrɔ gbɛlɛ bi nka an kɔni bɛ min dɔn a dun ka ɲɛnabɔ dɛ an bɛ min dɔn a kɛra ministre de la fonction publique ye o a kɛra éducation ye o premier ministre n'a ma ɲɛ k'a fɔ ale de bɛ nin ko bɛɛ kunna wa foyi ti an ka yela dɛ an ka faamu na foyi ti jamana in ko la a ti min dɔn a k'u wele fura ye min ye u ka kɛ badabada ye o ka fɔ u ka kɛ bɛnka ko kan wuli ka ko kan nɔfɛ ale b'a fɔ ka kalankaramɔgɔ b'a fɔ ko article 31 ma bato ya ale b'a fɔ k'a ma abroger waati abroger mun b'aw bali k'a kɛ ɲɛŋɛ fɛn bɛ kala bɔ o wele dɔrɔn k'a f'u ye k'a tɛ abroger walama a tɛ abroger dalu bɔ walama a bɛ abroger walima a bɛ abroger kuma ye fila in dɔrɔn a bɛ abroger kun min na a bɛ carte rebelote a n'a bɛ abroger ka da dalu min kan i b'o fɔ a b'o yira ɲɔgɔn na a tɛ abroger kun min fana na ani munna a tɛ abroger i tilara tuguni ko yɔrɔ nkalon bɛ da fɛn bɛɛ la fɔ l'école maître ko mois de juillet la ko u bɛɛ y'a ye dɔ farala saraw kan an y'a ye kalankaramɔgɔ dɔ fana ye k'u ka bulletin bɔ k'u tɔgɔ datugu k'a bila k'a yɛrɛ ko tama ma fara a kan n ko mise de y'an bila barada fila tɛ wuli la ala n'u ka jate ka kɛnɛ ne ni ala cɛ n'o tɛ te tun bɛ wuli barada kelen de la o ma ala k'a nɔgɔya an tun bɛ sukaro dasa la fo ka taa sukaro ba k'a sɔrɔ te yɛrɛ ma ala k'a nɔgɔya mise ko k'a ɲɛ b'a la o ye tiɲɛni ye ko économiser mise ye barada filanan sigi kɛrɛfɛ a bɛ sukaro dɔɔni k'o ka teji yɛlɛma o la o sugu minnu filɛ nin ye ka taa ka sukaro dun parlement des enfants taara a fɔra ko dɔ farala u kan olu tilara kabini janvier fɔ sisan k'a yɛrɛ ko tama ma fara u kan k'u ka bulletin bila Facebook kan yɔrɔ a gɛlɛyara dɛ Esperance Bamako an bɛ taa de nɔfɛ o ka kɛ dɛ Kɔrɔmuru an b'i k'a dɔn k'a fɔ Esperance Bamako ta min n'o bɛ tali kɛ Esperance Bamako nin kuma in ye dabali bankoba ye affaire ko un marché d'1 milliard 400 millions de francs CFA pour la peinture de 30 logements sociaux attribués à Sira Imo logements sociaux 30 olu peintureli ne bɛ ka kuma in faamu n bɛ fɛ k'a faamu voilà logement sociaux 30 dɔrɔn o peintureli o sugu bulon dɔrɔn miliyari 1 ani miliyɔn 400 a n'a kunkanfɛn o de donna o da fɛ ka bɔ EMH yɔrɔ ni ka di Sira Imo ma. Sira Imo ye jumɛn ye Seydou Kulubali ka cakɛda ye min bɛ jamana ɲɛmaaya nɔfɛ awɔ olu de bɛ logement sociaux 30 dɔrɔn peintiri miliyari 1 ani miliyari 40 Esperance Bamako wɛrɛtigiw yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn fana ni tura ye ayiwa a mana kɛ cogo o cogo fasiri kɔnɔ kunkanko kibaruya Kɔrɔmuru an bɛ taama nɔfɛ o ka kɛ ko OMH ko nin y'a kɛlen i k'a dɔn suɲɛli ko k'o daŋɛnɛmaya a yɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ jabalala nin ye Esperance Bamako ka fɔ ye ko nin ye nin wale in ta k'a jateminɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko minnu bɛ tali kɛ kunnafoni sɛbɛn dɔ la olu bɔra ni nin kibaruya ni kunnafoniya ye i k'a dɔn k'a fɔ jumadon dɔ fɛ su kalo tile 16 tile 2021 nka k'o kɔnɔna na waati min na o kunnafoniya dira o min n'o bɛ tali kɛ office malien de l'habitat n'a bi OMH ko fɔ Kɔrɔmuru olu kɔni ma sigi ni ka u da gulɔbaranin sigi olu ye gafe ni k'a sɛbɛn ni k'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ kunnafonidila ani kunnafoni gafe la k'u ye kibaruya min ni kunnafoniya min di i k'a dɔn k'a fɔ k'u ma tiɲɛ kuma fɔ n'o communiqué ni i k'a dɔn k'o labɛn ni ka o lase Odiriba ko waati min na i k'a dɔn k'a fɔ OMH ye o kɛ o kumana ko olu kɔni ye wulikajɔ ni ka o kɛ kunnafoni diba n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Musa Jarala a ko wulikajɔ kɛra sababu ye olu ka bɔ ni dalu ye dalu mun y'a ye k'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ Tabakɔrɔ logements sociaux ani Samaya logements sociaux Kɔrɔmuru olu peintureli soden 30 dɔrɔn i k'a dɔn k'a fɔ ko miliyari 1 ani miliyɔn 400 a n'a kunkanfɛn i k'a dɔn ko min ye o marché k'o dira OMH fɛ i k'a dɔn k'a fɔ Sira Imo la
Seydou Mamadou Kulubali min yɛrɛ bɛ jamana ɲɛmaa ɲini na bi i n'a fɔ Fadiri ka fɔra Fadiri b'a ko n'i ye nin wale in ta k'a jatine ko kuma a ka kan nin kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ɲini ka dɔn k'a faamu sabu min n'o bi tali kɛ nin ko in na dibidibi caman bɛ a la waati min na kibaruya ni kunnafoniya bɔra i k'a dɔn k'a fɔ k'olu ye wulikajɔ ni ka o bolo da ni ka sɛgɛsɛgɛliw k'o bolo da ni ka dalilu ɲini ni k'o lasɔrɔ Fadiri b'a ko n k'a fɔ office malien de l'habitat i k'a dɔn k'u ka communiqué kɔnɔ kunkanko kibaruya u y'o lase ka yira k'a fɔ ko kunnafoni dɛbɛn min ni kunnafonidila min y'a yira k'a fɔ i k'a dɔn ko ka kunnafoniya ni k'a dangɛnɛmaya i k'a dɔn ko tiɲɛkun tɛ a kuma o la nka ko n'i y'a ta k'a jateminɛ olu ka sɛgɛsɛgɛliw n'o ka wulikajɔ min kɛra sababu ye ni ka kibaruyaw lasɔrɔ office malien de l'habitat n'a maa ɲɛmaa o bɛ k'a dɔn Seku Demba bolo k'an bɛ donni min na i ko bi i k'a dɔn k'a fɔ ko jamana ka nafolo ko kɔni bɛ ka ci wara kula i n'a fɔ Fadiri b'a y'a lase cogo min na olu ye i k'a dɔn jatew ni wililiw ni ka i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a ye k'a fɔ tiɲɛ ni Ala ka kan dalilu minnu n'olu fɔra i k'a dɔn kibaruya di b'a ni kunnafoni di b'a fɛ i k'a dɔn ko kuma ko ka bɔ ni dalilu jɔnjɔn ye ko yala Seku Demba n k'a fɔ Seku Demba ko hakilila jiginna nin ye i k'a dɔn k'a fɔ Karimu Keita a daka wuli ye waati min na i k'a dɔn Karimu Keita ani a fa olu bi jamana marabaaw kɔnkanko kibaruya ɲɛnabɔ waati min na wele bilara Seku Demba ma ko waati y'a sɔrɔ a bɛ o foyi bɔ an ye ka jamana na Konowari ne ka na nin cakɛda in maa ɲɛmaaya k'o kalifa a la Seku Demba k'a kɛ office malien de l'habitat maa ɲɛmaa ye kɔrɔmuru ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min n'o bɛ tali kɛ Karimu Keita ni ale y'i k'a dɔn k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita IBK o denkɛ ye k'o daka wuli de ye i k'a dɔn k'a fɔ Seku Demba ye Fadiri b'a lase cogo min na o kumana k'o fana ni maa wɛrɛ ka suru n'o ye conseil ingénieur de recherche appliquée n'a bɛ sira IMO ni ka o ko fɔ ni o maa ɲɛmaa ye k'a dɔn Seydou Mamadou Kulubali n'olu bɛɛ lajɛlen bɛ i k'a dɔn minɛn kelen kɔnɔna na nka ko kuma ko min kɔni kɛra kamana gan ye ani min kɛra dabaliban ye i k'a dɔn logement sociaux mun yɛrɛ tɛ sɔrɔ a tɛ di maa ma bele i n'a fɔ Fadiri b'a ka fɔ la kɔrɔmuru o kumana k'o kɛlen filɛ nin ye ni ka sugu dɔ k'o labɛn k'o di k'o sugu in labɛnnen k'a di o kuma ko min n'o bɛ tali kɛ a marché la u b'a fɔ ma ko gré à gré yɔrɔ ko opérateur économique b'o ɲɛdɔn i k'a dɔn ko CFA wari sigiyɔrɔma miliyari 1 miliyɔn 549 1 milliard 549 millions 521 894 francs CFA. Kan genta isango saraka. I k'a dɔn ko wari min filɛ kɔrɔmɔrɔ ko de kɔni i k'a dɔn cira wara kula wa k'a bi kɛ ka mun kɛ ko min ye soden 30 ye dɛ o peinturili logement sociaux i k'a dɔn k'a fɔ a peinturili dɔrɔn i k'a dɔn k'a fɔ ko o baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra un marché qui a été passé pour exécuter ko en un mois kalo kelen kama nka ko baaraw bɛɛ lajɛlen ka taara kuncɛ fɔ avril kalo i k'a dɔn san 2020 ko ni contrat min filɛ bolonɔ bilala a na sira mali ani k'a dɔn k'a fɔ OMH fɛ kalo i k'a dɔn k'a fɔ san 2020 kɔnɔna na ko ni jinɛ dun bɛ i k'a dɔn k'a fɔ jɛ kɔnɔna na don bawo min bɛ tali kɛ a sɛgɛsɛgɛliw la ko min n'o bɛ tali kɛ o wulikajɔ baara minnu kɛra so minnu n'o ye i k'a dɔn so 3,600 n k'a fɔ 3,360 minnu baaraw ka kan ka se ka labɛn k'o kuma ko raccordement tabakɔrɔ ani k'a dɔn k'a fɔ samaya ni ɲɔgɔn cɛ k'o baara bɛɛ lajɛlen labɛnw baaraw kɔnɔ ko ɲaaminɛba don bɛ a la dibibaba ko la o kumana ko hali n'a sɔrɔ ninnu ka wale min kɛlen filɛ ko diɲɛ seleke 4 k'a dɔn k'a fɔ gosilikɛlaba min bɛ yen n'u b'a fɔ ko le plus grand anarchère de tout le temps Bernard Murdiki kɔrɔmɔrɔ ko kumana o mana yɛlɛma hali olu ko o ka juru tɛ ninnu ma ko fɔlen na ko CFA wari miliyari 1 miliyɔn 400 a n'a kunkanfɛn kɔrɔmɔrɔ ko ka couche damadɔ ni k'o bila i k'a dɔn logement sociaux 30 kɔnɔ i k'a dɔn Fadiri b'a ka fɔ la ko directeur général min bɛ office malien de l'habitat kunna ani patron min bɛ i k'a dɔn entreprise sira conseil ingénieur et recherche appliquée n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ Seydou Mamadou Traoré k'a fɔ safurula Seydou Mamadou Kulubali min yɛrɛ bɛ yen n'a bɛ ka i k'a dɔn jamana ɲɛmaaya ɲini bi n'o ye président ɲini ye o de ko b'a kɔnɔ kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn Seydou Mamadou Kulubali sira maa ɲɛma ani k'a dɔn k'a fɔ Seku Demba ko ninnu ye hakilila jiginna Karimu Keita dakawulu ye nka ko baara in ale n'a ma bila o minɛn kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ Fadiri b'a ko k'olu ye sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ ko nkalon tɛ min na dɛ o de ye k'a fɔ a bataki bɛɛ lajɛlen acte d'engagement ani office malien de l'habitat olu ka communiqué o ni k'a bila express de Bamako kɔnɔ dɔrɔn o filɛ nin ye i k'a dɔn u ka ɲɛfɔli la ko nin wale min kɔni kɛlen filɛ yala o kumana nin ko in ko a na to nin cogo in na ten wa sabu ko n'i y'a jateminɛ nafolo
mun n'o donnen filɛ nin ye waati min na office malien de l'habitat n'o bɛ OMH ko fɔ i k'a dɔn olu kɛlen ka jaabiw kɛ k'olu ye kunnafoniya min di k'a fɔ ko baara kɛra i k'a dɔn k'a fɔ a kɛcogo la nka ko o kuma kunnafoni dibaa ma fɔ ko baara ma k'a kɛcogo la dɛ nka musaka min dira ani baara min kɛra kɔrɔmɔrɔ o k'a dɔn ko kuma b'o de nɔfɛ ko kɔntɛ ko bataki kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko marché a passera a passe cogo la a kan ka minɛ bila minɛ o minɛ kɔnɔ ko maa ma sɔli kɔ o la nka CFA wari miliyari 1 miliyɔn 400 i k'a dɔn so 30 olu pɛntiri ba saba ni kɔ min fɔlen don u bɛna pɛntiri joli dolari wari miliyari 200 n'o tɛ o tɛ sɔrɔ CFA la dɛ nin ye 30 ta ye o kɔni sɔngɔ bɛ sɔrɔ CFA la mais ba saba ninnu bɛna baara minnu bɛna kɛ o tɛ sɔrɔ CFA la dɛ f'an k'o ɲini dolari kunda de. o tuma fasiri kɔni ka fɔ la ko n'i ye nin wale in ta k'a jateminɛ o min n'o bɛ tali kɛ n k'a fɔ office malien de l'habitat ka baara kofɔlen na ko tiɲɛ ni ala ka kan k'an b'an yɛrɛ ɲininka olu ni sira mali min yɛrɛ maa ɲɛmaa bɛ yen bi n'o ye Seydou Mɔmadu Kulubali ye k'o b'a fɛ ka jamana ɲɛmaaya ɲini o tumana ko soden 30 CFA wari sigiyɔrɔma miliyari 1 miliyɔn 400 n'a dagosi olu bɛɛ lajɛlen kɔni ko tiɲɛ ni ala ka kan nka ko communiqué min n'o sɛbɛnna kɔrɔmɔrɔ ko k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni dila min y'a kibaruya kunfɔlɔ di k'a m'a fɔ ko marché ma kɛ a égalité a fɔ sariya kɔnɔ dɛ nka marché min kɛra ani musaka min bɛ a kɔnɔ kɔrɔmɔrɔ k'o nɔfɛtɔ ko o don yɔrɔ o kunnafoni kelen fana les nouveaux réveils o kuma b'a ka bi jateminɛ na kɔrɔmɔrɔ olu fana kumaden de ko yala Mali ka kɛsu k'a nafolo banna pewu ko k'a dalilu kɛ mun ye ko kuma ko min bɛ tali kɛ logements sociaux la min hakilina n'a ŋaniya tara marabaw fɛ ko walasa maa minnu bɛ yen ni soko gɛlɛya bɛ u la dɛmɛ bɛ se ka ta k'u siw ma cogo min na kɔrɔmɔrɔ k'o fana sow bɛ ka feere an bɛ donni minɛ ko bi o kumana ko o so minnu filɛ F3 ani an k'a fɔ F4 ni F5 k'a bɛ ka feere F5 kelen o kelen kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ miliyɔn 45 F4 kelen o kelen miliyɔn 30 ani k'a dɔn miliyɔn 31 ani 100,000 ko k'a sɔrɔ ni jamana in marabaw waati min na u ye nin ŋaniya ta k'a kun ye walasa ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu bɛ yen ni so sɔrɔli gɛlɛya bɛ u bolo o tuma ko so 1,200 olu fana bɛ sugu la u bɛ sugu la cogo jumɛn na u k'a ma ko payer vente aux cases wari jɛ o ko maa o maa bɛ se ka miliyɔn 31 bɔ ka so san kɔrɔbɔrɔ k'o tɛ fantanko ye dɛ o tuma ko maa bɛ yen min bɛ tali kɛ malien de l'extérieur maa dɔ la kɔrɔbɔrɔ k'o kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ soden 10 san nin so in kɔnɔna na k'o tuma ko jamana nafolo kɔnɔ nafolo banna ko yala OMH a sigiju ye walasa ka dɛmɛɲɔgɔnya min ɲɛsin jamanadenw ma k'a bilara hakilina jumɛn kɔnɔ a b'o minɛ jumɛn kɔnɔ bi i k'a dɔn ko min bɛ tali kɛ Bayi Konate la ale fana ye nin lase k'a fɔ ko olu kun wele k'a fɔ ko kuma marché dira olu ma olu bala min na ko entreprise wɛrɛ welela i k'a dɔn Seku Demba fɛ ni k'a yira k'a fɔ ko marché dira o ma o kuma ko an bɛ donni minɛ ko bi ko so minnu n'olu kɔni feere la malien lecteur kelen bɛ yen k'o ye soden 10 san miliyɔn 31 ani 100,000 la o kuma na ko min ye maliden dɔ yɛrɛ min bɛ Mali kɔnɔ yan o fana ye soden i k'a dɔn k'a fɔ 5 san i k'a dɔn k'a fɔ miliyɔn 40 ani miliyɔn 5 o la o kuma na maa min y'a soden 10 san n k'a fɔ soden 100 sakɛ au cash 100 maisons sociales à Tabakɔrɔ 31,500,000 31,500,000 plus de 3,150,000,000 maa kelen y'o san un autre malien de l'intérieur d'en payer 5 à Samaya au prix de 45 millions par unité plus de 225 milliards. O ma ko ŋaniya kun tara ko walasa ka so jɔ ka di fantan ma kɔrɔmɔrɔ o kuma jamana dɛsɛra ti baari ye u tilara k'a bɛɛ lajɛlen bila i k'a dɔn k'a fɔ feere minɛ kɔnɔ vente au cash de 1200 logements sociaux à Tabakɔrɔ et à Samaya. Ayiwa kuma banna pewu. Ayiwa ko marché kɛra gere gere t'an sen t'o la i yɛrɛ b'o dɔn biɲɛ kurabɔ tɛ taa wɔyɔ kɔ n'i ko i bɛ gere bɔ ka bɛn n'o ye u ka social in bɔ a la sa o de la an ko yan ko spéciaux de pas di de fɔ bi ka b'a waati an y'a fɔ yan ko a bɔra logements sociaux la a kɛra spéciaux ye a spéciaux ya dalen tɛ kɛnɛ kan nin miliyari ko kuma bɛ fɛn min na o ye fantan bɛrɛ ye k'a so feere ka tila k'a fɔ k'i bɛna président ɲini a b'a ɲini dɛ Mali yɛrɛ de bɛ fɛ ka feere sisan
a tilala marché la o a bɛ Mali de nɔfɛ sisan n'o tɛ ninnu ye fɛnw ye ne m'a fɛ n ko wɛrɛtigiw yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn fara ni tura ye wa i ye fila ye i b'a dɔn a siga t'o la karamɔgɔ nin kɔrɔfɔ minnu filɛ komi kɔrɔfɔw don minnu bɛ maa ko fɔ minnu bɛ cakɛda ko fɔ a bɛ dalilu filɛ l'OMH met en évidence le vol organisé en son sein après un marché d'1,4 milliard de francs CFA pour la peinture de 30 logements attribués à Sira Imo. Yɔrɔ nin tɛ ne ta tɛmɛ ne ye. Ayi dɛ, i nɔ tɛ nin ye. O tɛ nin ye. I ta ye hypothèse min ye vente au cash de 1200 logements sociaux à Tabakɔrɔ et Samaya. L'hypothèse du vide des caisses de l'État se confirme. Allahu akbar. Ko ni jamana bɛ jɔ nin kan kan. Fo jɔ don. An kana ɲɔgɔn mara. Mɔgɔ récépissé b'a bolo nka cɛ ni diɲɛ bɛɛ o yɛrɛ maa t'a dɔn dɔw kɛra ka furufuru feere sa o. Récépissé ko k'i bɔ a la koyi. O k'i bɔ a la. Fɛn min bɛ yen bi hali ka da o kan. Jamana den maa miliyɔn joli bɔn b'a sigiyɔrɔ la n'olu bɛ folofolo la bɔlɔnjanw fɛ o folofolo la kɛnɛbaw kan. Walahi hali logement sociaux kun ka ta ka ɲi olu la. Hali minnu yɛrɛ bɛɛ yan n'u bɛ dekun na location na kɔrɔmɔrɔ danbo la wa. Dɔw bɛ sila bulon kɔnɔ bi hali bi. Maintenant jamana ɲɛmaaw ka kabila ni denbaya bɛɛ bɛ bɔnkurunin kelen. ATT y'a ta ŋaniya jumɛn kama. Ala n'a kɛra Amadu Dale bɛ ka lamaga sa kana. A y'a ta ŋaniya jumɛn kama. Kana kunkɔrɔta Amadu to yen. Amadu i da i ko ma kɛ. Nka i y'a dabɔ ŋaniya min kama a ma ko ye dɛ. An b'o kɔni fɔ dɛ. Sofila masa kulo b'an na. Walahi. N'o tɛ Amadu i da i ko ma kɛ. An b'i kunkɔrɔta ni juguman ye. Nka i y'a dabɔ ŋaniya min kama Amadu o ma kɛ dɛ. Logements spéciaux. I bɛ ka yɛrɛ nana ka taa remise officielle kelen ma kɛ 7 ans. Kelen a ti a ma kɛ. Olu nana dɔrɔn ka Mali ko ta tiɲɛ ka taa de yan. A ma fɔ i ye ko denkɛ terikɛ de ye nin kɛ. Awɔ. An kun nana Mali ta tiɲɛni de kama Ala de ma sɔn. A terikɛ kelen de ma n'o tɛ n t'a dɔn ninnu kun nana fɛn o fɛn kama Mali la yan jɔli kɔni tɛ. Sinon an ye kibaruyaw sɔrɔ an ye fana ɲinini kɛ dɔ bɛ yen k'a to k'a ka 4 milliards dɔrɔn di so bɛɛ ka labɛn mɔgɔw ka don san bɛ yɛlɛma kuma o b'a sɔrɔ 4 milliards jamana y'a lasɔrɔ ka tila k'a ka nafa bɛɛ ladon nka so jɔlen filɛ depuis 2000 kɔmi fɔ bi a tɛ di kumakan tɛ maa la u mago yɛrɛ t'a la c'est leur dernier souci. Nouvel Horizon. O ye mun fɔ? N b'ale ta. Ko di? N'i ko dugu dɔ ka jan dɔ b'o kɔfɛ. Tuguni. Maliko ti ban fɔ la. Ala k'an ta k'a la sababa ye. Amina ya Allah. Bada ani k'a dɔn kɔrɔ yɛrɛ ɲuman na hadada. Hadada. Kɔrɔ Solomana ko ten. Awɔ hadada. Ko bada hadada. Ala k'an ta ko ye. Bisimilayi. N'o tɛ. Ala n'a kira. Maaw hakili b'a la ko jamana in bi bɔ kuma o kuma a bɔ kuma ma fɔ dɛ. A ma hali surunya walahi tere juguya kuma tɛ. Ni jamana den yɛrɛ ma yɛlɛma fiyewu jamana tɛ se ka yɛlɛma. Kɛcogo t'a la. Kɛcogo t'a la. A bɛ ɲɔgɔn mala sa. Wa a yɛlɛma kuma dun ye sisan ye parce que minnu bɛ aw ma kalama ta aw ye bayɛlɛma min ni jigiya b'o la kan k'o de baara kɛ. U kan k'u ɲɛ ci k'u tulo ci de. Sinon n'a y'a ta kɛ maalama ye. Alahu akibaru. An bɛ mɛn ta dɛ. U ta bɛ juguya tɔw ta ye. Siga t'a la. Ala ka juguya kuma tɛ. Awɔ. Nouvel Horizon b'a ta. N'i ye Nouvel Horizon ta sa min ye i k'a dɔn Dana Ambasagu ye. Yɛrɛ kumabɔ jɛkulu min bɛ yen nɔ olu kɛlen bɛ ka i k'a dɔn kunnafoni lase. U ye laseli kɛ ka ɲɛsin an ka i k'a dɔn wolomasiri tabaw yɛrɛ de ma. Ko ni larimɛ kɔni min jɔ a jɔyɔrɔ la fiyewu. A k'olu laban k'olu na don ansan k'u n'a don u ka mara kɔnɔ. O kumana min ye Dana Ambasagu a maa ɲɛmaw ye nin kuma fɔ. Denba Kɔnte ale ni fasiri Nouvel Horizon kɔnɔ bi. Min ye i k'a dɔn Dana Ambasagu maa ɲɛma ye. Yusufu Toloba a bɔra ni ka i k'a dɔn kuma dɔ lase k'a kɛ ja ye u ko min ma ko video a kɛn bɛ ka bagabaga ta ka ɲɛsin i k'a dɔn douanza ma k'olu laban na douanza don u ka mara kɔnɔ ko ni larimɛ min jɔ a jɔyɔrɔ la bɛɛ i k'a dɔn k'olu laban k'olu bɛ wuli ka jɔ kɛ ko sabu ko yɔrɔ bɛ ka tiɲɛ ka taa fɛ diɲɛ don o don degun bɛ ka bonya ka taa lakanabaliya hukumu kɔnɔna la ko fɛn tɛ ka kɛ ko larimɛ yɛrɛ tɛ ka se k'i jɔ a jɔyɔrɔ la nin yɔrɔ kofɔlen na ka jamana ni jamanadenw lakana nin yɔrɔ kofɔlen na a ka video in kuntala bɛ taa miniti 5 bɔ ɲɔgɔn la ani seconde 29 o kumana Yusufu Toloba min ye Dana Ambasagu maa ɲɛma ye a y'a jira k'a fɔ ko kumana k'a bɛ fɛn min fɔ o de y'an ka wolomasiri tabaw ye k'u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la a dusu tiɲɛnen tun bɛ ka kuma in fɔ a don kama koyi a bɔlen don ni donzofini ye wa bere dɔ b'a bolo a ka tangaran bere b'a bolo a jɔn bɛ n'o ye o kumana min ye i k'a dɔn k'a fɔ Dana Ambasagu maa ɲɛma ye a murutilen de ye nin kuma in fɔ a ko k'u laban k'u na nin yɔrɔ ninnu lakana ko to donsow bolo ko jugudenw
Moti kɔnɔ an'a lamunu n'a tɛnkundugu fo ka taa bila Douanza ko nin bɛɛ lajɛlen bilalen don a yɛrɛ ma maaw kɔni tɛ i k'a dɔn lakana kɔnɔ hali dɔɔni ko Douanza yɛrɛ fanfɛla ko i k'a dɔn k'a fɔ ko donso tɛ yɔrɔ yɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ ko jadima dɔw bɛ yen olu talen don yen tigiya ta ni ka maaw bali u ka taa ka segu n'a denmisɛnw tɛ ka se ka kalan fana kɛ ayiwa min ye i k'a dɔn dugudenw yɛrɛ tɛ ka lafiya sɔrɔ ko fɔ ni donsow bɛ yɔrɔ minnu kelen-kelenw na ka o lakana ko sabati i b'a ye k'a fɔ o dugudenw olu bɛ lafiya o waati kɔnɔna la ayiwa ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ fanga fan si tɛ nin yɔrɔ kofɔlen na jamanadenw labilalen don u yɛrɛ ye ko olu bɛ nin kɛlɛ min na nin ye ko faso ma deli ka jɔ n'olu ye fɔlɔ koyi ko n'olu banana o u sara o olu bɛ k'a kɛ faso de ye a n'u yɛrɛ adamaden ɲɔgɔnw olu ka kumabɔ cogo min ko n'o tɛ n'olu banana faso t'olu furakɛ n'u sara fana a tɛ jɔ n'u ka ko ye olu kɔni bɛ kɛlɛ in na faso kɛlɛ don o kumana Yusu Toloba ka fɔ la a ko olu ye yɛrɛ kumabɔ jɛkulu ye milisiw don olu kɔni ye milisiw ye nka donsow mana yɔrɔ yɔrɔ bila i b'a ye k'a fɔ danbe kari o yɔrɔ la wolomasiri tabaw dun dɛsɛlen don k'a ɲɛnabɔ olu yɛrɛ kɛlen ka yɔrɔw labila u yɛrɛ ye ko donsow bɛ yɔrɔ yɔrɔ fana na i b'a ye k'a fɔ ko o yɔrɔ maaw hakili sigilen don dɔɔni ko o kalandenw bɛ ka se ka taa kalan kɛ maaw bɛ ka se ka t'u ka ciw la ayiwa i b'a ye k'a fɔ ko kilomɛtɛrɛ 5 yanni Douanza cɛ ko lakana yɛrɛ kisɛ kelen tɛ yen o kumana ko kalanso bɛɛ datugu don k'a sabu kɛ jadimaw ka wuli ka jɔ ye ko donsow bɛ yɔrɔ minnu na i k'a dɔn ko o yɔrɔ maaw kɔni bɛ ka se ka lafiya sɔrɔ denmisɛnw bɛ ka taa kalan na ko b'a jira k'a fɔ ko lakana ko donsow de bɛ ka sabati n'o tɛ wolomasiri tabaw k'u dɛsɛra o tuma o ye yɔrɔ bila yɛrɛ Nana Amasagu maa ɲɛma n'o ye Yusu Toloba ye a tilala ka mun de fɔ a ko fɛn min ye i k'a dɔn jamana ye an ka bɔ fo jamanadenw yɛrɛ de ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan a ka ja olu donsow yɛrɛ ni wolomasiri tabaw k'u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka kɛ n'i k'a dɔn faso ko hakilina ye ko o de bɛ se ka an ka jamana in lakanabaliya gɛlɛya ban ko n'o tɛ Moti marabolo lakanabaliya k'a gɛlɛya ban don ma fɔ maa ye fɔlɔ o kumana k'olu bɛ mun de fɔ ko walasa an k'an bolo bɔ i k'a dɔn tiɲɛnikɛla jugu ninnu yɛrɛ bɛɛ bolo ko f'u ka fara ɲɔgɔn kan de wolomasiri taba donso o dɔrɔn tɛ koyi jamanadenw yɛrɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye an k'an yɛrɛ kumabɔ ko min ye k'a dɔn an ka wolomasiri tabaw ye ko n'u tɛ se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la bɛɛ o kumana k'olu donso k'olu na lakana taabolo la Moti marabolo kɔnɔ fo ka taa bila Douanza k'u b'a bɛɛ don u ka mara kɔnɔna la o kumana k'olu kɔni ye welewele lase Yusu Toloba ka kuma ye Demba Konte ale y'a fasiri bi Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bidon bɔli don kɔrɔmɔrɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka basigilen n'a kɔnɔ waati korona sa nka ko min bɛ tali kɛ Front Populaire des Jeunes du Mali olu fana kɛlen don ka i k'a dɔn wulikajɔ ta ka ɲɛsin Choguel Kɔla Mayiga ma ka laban ko kumana a bɛ ka u janfa wa ko ka laban k'u ka i k'a dɔn k'a fɔ miliyari 33 réclamé Mali gouvernement na opérateur économique Cheikh Seydou Fofana ale ye k'a dɔn k'a fɔ kulu ma ɲɛma ani Mahamadu Jawara yɔrɔ fatiri in kɔnɔ kuma kibara fara ɲɔgɔn kan la Docteur Choguel Kɔla Mayiga Mali premier ministre o kumana jɛjugu laban a tɛna fɔ ko ɲɔgɔn joro don sa tiɲɛ yɛrɛ la au sein de la jeunesse M5RP contre le PM Choguel Kɔla Mayiga le Front Populaire des Jeunes du Mali dénonce une trahison et réclame 33 milliards de francs CFA au gouvernement. Au gouvernement de Choguel fana bolo. Fatiri an tɛna se ka don a la bi la sini an ka nekɛ cogoya foyi t'a la ni ka Bamakɔ lasɔrɔ. Ni ye kɔlɔkɔlɔ bɔnɛ. O kabako de don. Olu yɛrɛ bɛ hali bi Mali kɔnɔ hali bi. A dun ko k'a sigilen don. C'est la route nationale numéro 9. Aw yɛrɛ ko k'a sigilen don ci kɛ baganmara ani mɔni kan. Mais ɲinɛ bɛ k'olu bɛɛ kɔ. Waati kuruna o kuma an bɛ foli kɛ bakuruba foli ni Ala sɔnna waati sɛbɛkɔrɔ kuruna sini o kumana Antoine ani Yusu olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala sɔnna aw k'an bɛn.